alhaji aja an ka karamɔgɔba dɔ de bɔra hiji la ka na. A nalen n'i y'a tɔgɔ fɔ n'i m'a fɔ ko alhaji Bala Sinanta a b'i kɛlɛ ko ale ye alhaji Bala Sinanta de. Nka kumaden in kɔrɔ fɔlen dɔrɔn a ko k'a kana fɔ bilen ko alhaji. An bɛna alhaji wala aja de kɔrɔ f'i ye an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan. An b'a fɔ ko i ni sɛnɛ. Alhaji walima aja o kɔrɔ ye an ka kan na di. O la an ka mɔgɔ min bɛ yen ni olu bɛ bɔ an fɛ yan ka taa mabato la Maka. O la n'olu sera yen olu bɛ taa waati dɔ de kɛ walima tuma dɔ de kɛ ka segin ka na u faso la. Olu bɛ tuma min kɛ yen, tuma kunkurunin min kɛ yen, o tuma kunkurunin a bɛ fɔ u ma o de kɔnɔ ko alhaji ni cɛ don ni muso don u b'a fɔ u ma ko aja. O fɔ kun ye u ma mun ye? Bawo u taara yɔrɔ min na yen tɛ u bara ye. O de kosɔn yen mɔgɔw b'a fɔ u ma ko alhaji walima aja. Alhaji wala aja o kɔrɔ de an ka kan na ko dunan wala londan. Mɔgɔ min ni a tɛ a bara n'a taara yɔrɔ dɔ la tuma kunkurunin kɛli kama a bɛ fɔ o de ma ko dunan. Lamadɔ ni dɔ bɔra u ka dugu la ka na tile 5 kɛ la an fɛ yen an b'a wele de k'an ka dunankɛ. Baka dunankɛ ye ne kɛ aja la. Ayiwa ne ma nin fɔ dɛ seko de ye nin fɔ a la jɛnsɛn i ka a kanu walasa mɔgɔw ka alhaji ani aja kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ dɔn an ka kan na. A kɛra cɛ ye o a kɛra muso ye o a bɛɛ bɛ wele an ka kan na ko dunan. An ka foli b'i ye.